balimaw ani ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ ko Mali chrétiens catholiques ka soba min bɛ ni a bɛ f'o ma ko conférence épiscopale du Mali o kɔni o tɔgɔ fɔlen bɛ walejugu dɔw la nin waati in na kabini kunun kunnafoni caman kɔni bɔlen don min b'a yira k'a fɔ kɔni ko nin ɲɛmaa saba dɔ kɔni ni a ɲɛmaaba yɛrɛ ni o ye Monseigneur Jean Zerbo ye k'olu kɔni tɔgɔ fɔlen bɛ sika kelen b'olu la k'a fɔ kɔni ko ka ta san 2002 ani san 2007 ko ninnu kɔni tun ye wari dɔw ta ka taa dogo banque la tubabu jamana dɔ kan min a bɛ fɔ min ma ko Suisse yen kɔni kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye tubabu ka euro miliyɔn 12 bɛ an ka franc CFA miliyari 7 ani kɔ ma o kɔni ko de bɔra église in tɔgɔ la ni ka taa bila nin banque ninnu na tubabuw fɛ yen kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu mɔgɔ kɔfɔlen ninnu k'olu tɔgɔ de bɛ nin banque ninnu kɔnɔna na k'a fɔ ko wari in kɔni bɛ u tɔgɔ la ka d'a kan a bɔra k'a sɔrɔ a bɔra église de tɔgɔ la ninnu kɔni église yɛrɛ mɔgɔw kɔni kunun nin kuma ninnu kɔni fɔlen jamana kɔnɔna na kɔni kɛlen kumasoliba ye mɔgɔ caman ma église yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma ka communiqué dɔ kɛ min na olu b'a fɔ kɔni ko olu sen tɛ nin ko ninnu na o tɛmɛnen kɔ an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na an bɛ sunkalo kɔnɔna na sunkalo hukumu kɔnɔna na jamana minisiriso min bɛ feerekow kunna ale tun y'a fɔ k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ dumunifɛnw sɔngɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ sunkalo in kɔnɔ a bɛ dun kosɛbɛ k'olu kɔni sɔngɔ jiginnen don walasa ka se ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di mɔgɔw ma nka an yɛrɛ kɔni sera sugu caman na a tun fɔra cogoya min na kɔni a tɛ ka bɔ o sira fɛ yɔrɔ caman na ka d'a kan prix minnu a fɔra ko fɛnw sɔngɔ bɛna t'u nɔ la ani k'a fɔ ko fɛn tɛ fara u kan cogoya min na o kɔni o ma kɛ ka d'a kan yɔrɔ caman na ni mugan ma fara fɛn minnu kan i b'a sɔrɔ 40 tuma dɔ la fo 60 yɛrɛ farala fɛn dɔw sɔngɔ kan kɔɲɔsan kɔni ka kuma la ko n'i y'a ye k'olu kɔni bɛ fɛn fara fɛn sɔngɔ kan ani k'a fɔ ko u tɛna se ka dɔ bɔ a la ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye de ko taxe minnu bɛ bin olu kan kɔrɔlen ko o kelenw de b'olu kan wa fɛnɛ ko gouvernement kan ka i jɔ ni fɛn minnu ye ko a kɔni tɛ k'u jɔ n'o ye ko donc k'olu t'a dɔn cogo min na k'olu kɔni bɛna se ka dɔ b'u ka sɔngɔ la k'a sɔrɔ olu ka sanni kɔni a bɛ gɛlɛya olu ma u yɛrɛ fan fɛ cogoya min na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni caman kulomajɔ la